Ça va? Kabbalah. Jalolo. Alové. D'accord. Dana Sorino. Ibe. Abo. Ai ma musa bugure tara.
an filɛbagaw ani a lamɛnbagaw cɛw ani musow k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni su min ye aw ka brève n'o o bɛ kɛ juma su fɛ o heure sigilen nin ye Ablaye Ɲagate an b'ale fo ale bɛ Faransi ni waati na a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen min ye an ka cɛkɔrɔba a n'an ka karamɔgɔ n'o ye Maraka Samake ale mɔden don k'a bɛ Faransi sigi la nin waati na an bɛ Ibrahima Tunkara fana fo Faransikaw fɛ Dawuda k'ale fana fo Gawusu Tarawele ale fana bɛ Faransi Sama Gasama ale bɛ an fɛ yan nin waati na sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ani Maliyɛn caman olu nalen don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'i k'olu ma ko nɛnɛ bɛ ka ko b'a fɔ ko nin y'olu ka funteni an tɛ olu ka nɛnɛ kɔrɔ Maliyɛn minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ jamana kɔnɔ ko k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn arajo minnu sɔgɔlen don an na télévision so minnu sɔgɔlen don an na k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni su aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na kɛnɛ minnu na bi su in na an bɛna an da don baabu belebeleba fila de la Mali ale kɔnɔna Mali ale ni Algérie Mali an bɛna dɔ fɔ tuguni yaasa maaw ka se ka faamuyali kɛ ko minnu bɛ sen na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ depuis nin kalo in camancɛ la sa maa minnu bɛ yen n'o ye sifinw ye olu kɔni kun ka jɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn bɛ sen na jɛɛrɛ min n'u b'a fɔ ma ko états généraux k'u ye laɲini 200 ani kɔ de kɛ bi sɔgɔmada in na CICB kɔnɔna na u y'o sɛbɛn di jamanakuntigi Asimi Goyita ma sifin minnu bɔra kɔ kan ka na olu ko k'a lajɛ ko k'olu ka ko don bɛrɛ la sabula kuma caman ɲinɛ bɛ kɛ olu kɔ président yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na n'o ye Asimi ye a ko ale de y'a fɔ denmisɛnninw ye k'u jija ko sabula ko na ale dɛsɛra k'o kɔrɔ ko Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen de dɛsɛra wa ko denmisɛnninw k'u jija u k'u jɛniyɔrɔ fi faso ko la k'a dalen don u la wa a tɛna tigɛ u la u ye laɲini minnu fana kɛ nin waati laban in na ko u bɛna lajɛ mun bɛ se ka don ba la waati minnu na ko olu lajɛ k'u ta k'u kɛ baarakɛla ye ko wa k'a b'a ɲini sifinw fɛ Mali yɛrɛ ka malikɔrɔya baara min bɛ sen na ko maa si kana to kɔ a kow la ko bɛɛ lajɛlen k'i jija cogoya min na i bɛ se k'i jɛniyɔrɔ fi k'i to i bɛ baara min na ko mun ye baara fɛn o fɛn bɛ yen ni denmisɛnninw b'a kɛ an ka jamana kɔnɔ maa si kana jɔ i yɛrɛ la a bɛɛ lajɛlen wali siraw de fɛ a ko min diyara ye kosɛbɛ k'a fɔ sigikafɔ in labɛn na fo ka na se sisan ma sifin foyi ma to kɔ a bɛɛ lajɛlen welela ka bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka bɛɛ nana ka na i hakilinaw di o de bɛndɛgɛ mɔna ka da ale tigɛ a kɔni ye layidu ta ko ni Ala sɔnna a ma k'u ye min fɔ nin ye k'a na lajɛ muso dɔ bɛ ale ye Conseil national de la jeunesse olu fana bɛ transition na olu ka transition ye présidente de ye ale ko k'a lajɛ ko ka CNJ don ba la o kɔni t'anw fɛ la ye dɛ anw yɛrɛ bɛ fɛ CNJ yɛrɛ ka ci ka bɔ yen pewu nafa foyi tɛ ale la ko fana ko k'a lajɛ ko denmisɛnninw ni ne tun bɛ nin kɛnɛ kan a tun tɛ bɛn o n tɔgɔma ka nin kelen n ma sɔn nin ye koyi non ne ma sɔn nin ye Keba denmisɛnnin ye galabu kɛnɛya de ye denmisɛnnin ye baara de ye denmisɛnnin ye cɛsiri de ye anw de b'a fɔ anw fɛ ko denmisɛnnin ye siniɲɛsigi ye denmisɛnnin ye bi yɛrɛ de ye ani sini ni sinikɛnɛ de ye aw ye kalo kelen aw bɛ munumunu na ɲɔgɔn ka kuma na a taara a kun cɛ kuma na waleya kelen ma ye au moins ni dɔw kun sera ka bɔ u jɔ kɛnɛ in kan yen Monsieur le Président anw ye togoda sɛnɛkɛlaw de ye koyi bi ye le 22 décembre ye yanni le 22 décembre wɛrɛ cɛ misi 2 bɛ 3 nin d'a ma i k'i sigi k'an filɛ ne tun bɛ sɔn o ma o tun bɛ ne jɛya ne bɛ dɔw la Monsieur le Président OFII Niger kɔnɔna na jisɔngɔ ka gɛlɛ a ye jisɔngɔ bin a ka nin hectare hakɛ di anw jeunes minnu bɛ sɛnɛkɛko la aw ka anw fana filɛ wotoropusilaw k'u ta fɔ ten bɛɛ k'i ta fɔ ten Keba jamana ka musaka bɔ an k'u lajɛ o san wɛrɛ la bɛna mun di n'o tɛ tubabukan in bi ko m'an bila a la koyi caman sɛbɛnna ka bila tiroir kɔnɔ koyi n ko fanga ye fɛɛrɛ de ye ka jamanadenw lafiya an ye dɔ kɛ kuma na koyi an tɛ dɔ waleya ten waleya wagati sera sa koyi an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu tɛ jɔ k'an kɔnɔ koyi n y'a mɛn dɔw da ye kɛnɛ kan yen ko
nin ye fɛɛrɛw de ye fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan ko ka se ka dɛmɛ ko fɛɛrɛ fila tɛ Mali la koyi baara de kan ka kɛ sisan n'i y'anw ka jamana ta k'a lajɛ i bɛ kasi de ji bɛ anw fɛ yan dugukolo bɛ anw fɛ yan tile bɛ anw fɛ yan sanji bɛ na anw fɛ yan kɔfolow bɛ anw bolo walayi taa Burukina ba kelen tɛ Burukina mɛ ji tɔnyɔrɔ min b'u bolo u bɛ ji minɛ cogo min ni samiya sera ka baara kɛ n'a ye tilema na f'i ɲɛ k'a ye anw tɛ kuranko kule la nin yan olu ka cakɛda minnu bɛ yen ni aw ka ko kuma ninnu de ka gɛlɛn sinon anw kan ka bɔ kuma muguba ye ni ɲɔgɔn ye ba ninnu de la sa ka baara yɛrɛ de kɛ nin y'a don ta o nin y'a bɔ ta o nin kɛra ta o an ka nin asidi yan fɛ an ka nin refondation an ka nin fɛnw nin bɛɛ cɛ ka ɲi mɛ n'an ma baara an ma foyi n'an ma baara an tɛ se ka foyi sɔrɔ minnu yɛrɛ filɛ nin ye bi ko olu bɛ nin girin na ko sifu ka ɲɔgɔn ye n y'a mɛn ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ni o ye Mali denmisɛnnin minnu bɔra kɔ kan ka na olu yɛrɛ de y'u ka pase bɔ ka na e kɔni t'a fɔ ko k'a daminɛ depuis togoda la ko ka na sanfɛ ko dɔ ma di denmisɛnninw kɔni ma yan o fara ɲɔgɔn kan kɛ i k'o kɛ ka foro dɔ bin o foro bɛ min d'i ma o nafa ma bon ni kuma in ye nka u yɛrɛ ko ten ko nin ye laada de sigilen sa an ka jamana kɔnɔ ko États généraux k'a famana ka kɛ a san 30 ye nin ye États généraux kɛnɛ kan u ye kamalen dɔ ta ko Mathieu Damele ko sifinw ka a bɛ bɔ Yanga so ale ye sifinw ka hymne national dilan n'o y'olu denmisɛnninw ka hymne le chant l'hymne de la jeunesse et des sports ko sefa wari 1 000 000 o tara ka di ale ma premier ministre Shogel ale bɛ Sikasokaw fɛ yen sɔgɔmada in na Sikaso tunkarankew ka kuma o de bɛ ani maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka tile 3 lajɛ bɛ a taara o baara kurumu karili kɛ o senfɛ a taara bulon kɔnɔ n'o ye Sikaso bulon ye aw bɛ Géant dɔn wa Abdoulaye Traoré Géant aw tɛ Sikaso ka ye n'i taara Sikaso bɛɛ bɛ Géant dɔn bulon kɔnɔ u ye dugawu kɛ mɛ u ye laɲini dɔw kɛ o ye Sikaso université ko ye ani kɔ min bɛ Sikaso cɛ ci o kɔ bɛ se cogo min na ka don bɛrɛ la premier ministre ko ko u ka université kan ka dayɛlɛ san wɛrɛ ko nin kalo in tile 26 n'o ye mardi nata ye k'u kan ka réunion kɛ gouverneur fɛ yen o ye faamaw olu ka activitéw kɛcogo ye n'an segira ka na an ka kibaruyaw olu ɲɛnamaw kɔnɔna na sisan an ka minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye ale bɔra an fɛ yan k'i kunda Maroc kan Abdoulaye Diop kan ka sen don baara la sini Marrakechkaw fɛ yen ɲɔgɔnye min bɛ minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Maroc minisiri min ye Maroc masakɛ ye ko o yɛrɛ de b'o o ko in ɲɛnabɔli ko kunna n'o ye jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ cɛncɛn fuga la ale ni minnu bɛ Océan Atlantique la ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ sigikafɔw min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan yaasa ka se ka maaw kolonso ɲɔgɔn na sirako ta na sira fɛ min ye bolimafɛnko ta na sira fɛ ani kunnafoni di gafe ɲɛnamaw ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi jamanaw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na Abdoulaye Diop k'a fana ani délégation ba don délégation min fana ni o ka taama senfɛ ye ani maa wɛrɛw bɛna na ɲɔgɔn ye ka hakilina falen-falenw kɛ yaasa min ye jamanaw ani jamana kɔkan mɔgɔw olu bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na ani jamana wɛrɛ bɛ se k'an bolo don ɲɔgɔn na cogo min na ka yiriwali baaraw kɛ Diop kɔni bɔra yan bi k'i kunda Maroc kan na kɛ nin ma bɛn Alizeri ma dɛ anw n'olu bɛ ɲɔgɔn sama-sama la kabini dɔgɔkun daminɛ in na kabini kari tɛmɛnen
kɔlɔsili kɛra k'a fɔ ko sema maaw n'olu ye terrorisiw ye bi parce que u bɛ terrorisiya baara de la u ni jɛkulu mɔrɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'olu kungo ko olu tɛ fɛ fiyewu an ka jamana ka basuma olu yera Alizerikaw fɛ yen ko Alizeri ɲɛmaaw de y'u wele o tɛmɛnen kɔfɛ arabadon an y'a ye k'a fɔ ale fana yera o yɔrɔ la yen ale Imam Diko ale ni Alizeri jamanakuntigi yɛrɛ de ye ɲɔgɔn ye ani Alizeri ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni kɔni ni jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye maa t'o sanfɛ o an ka jamana kɔnɔna na yan min ye Ablaye Diop ye ale ye Alizeri ambassadeur wele k'a yira k'a fɔ k'u ye nin waleya min kɛ nin ye k'o ma bɛn anw ma a ma diya n ye bi a ma diya n ye sini Alizeri fana y'an fana ka lasigiden wele u fɛ yen k'u fɛla fɔ u ye ko nka k'olu ta kɛ kun ye ko ka anw de dɛmɛ an ka baara la ko bɛɛ ni kelenya k'o bɛ sinsin cogo min accord kan an sinsinnen to accord kan accord banna a mɛnna on sont morts on sont tués accord on sont enterrés ninnu man kɛgu le 7 juin Choguel nomele sema mɔgɔw taara u y'a fɔ Asimi ye ko Choguel ko in k'olu bɛ siran a ɲɛ ko parce que k'a tɛ accord fɛ Asimi ko k'u ka taa k'u ni Choguel ka kuma u taara u ni Choguel kumana Choguel k'u ma k'u bɛna accord appliquer de façon intelligente tubabukan don dɛ depuis o don olu kun kan ka dɔn k'u ka accord sara a yɛrɛ kun tɛ balo la yɛrɛ parce que ala ma hinɛ na IBK la IBK fana kun bɛ k'a kɛ mais IBK fana kun tɛ fɛ a ka appliquer ale kun bɛ fɛ ka i ka baara k'a kɛrɛfɛ k'a ka mandat kɛ ka ban k'a sɔrɔ taama mɛnɛ sisi ma bɔ Alizeri ye o baara min kɛ ni Mali y'o fɔ a ye o ma bɛn Alizeri ma parce que ale bolo Mali man ka ale ka ambassadeur wele ka kuma fɛ o dugusajɛ n'o kɛra bi ye anw ka ministre Diop ye communiqué kɛ ko ale bɛ ka taa Maroc Alizeri ye wele bila a ka ambassadeur ma k'a kana si yan bi k'a kana si Bamakɔ dɛ k'a ka taa anw fana ka mɔgɔw seli bannen Asimi bɔlen CICB la a ko Diop ma i bɛ diɲɛ fan o fan an fana ka ambassadeur kana si yen fɛ bi dɛ a fɔ k'a ka segin ka na bi bɛɛ sabula an y'o de fɔ ni maa min y'a kan na an b'a k'i la n'i y'a maa minɛ an b'i maa minɛ n'i y'an wara minɛ an b'i wara minɛ o kuma fɔlen Mali ye communiqué kɛ k'a di a ka ambassadeur ma a ka taa fɔ Alizeri ɲɛmaaw ye k'ale bɛna segin so boloda nka kebatɔkan fɔlaw ko an ma ko nin kɔrɔ tɛ ko a taara pewu n'u y'u ta wele u y'a ɲininka kun min na fɛn minnu kɛra ye parce que fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ telefɔni na n'u y'a dantigɛ n'a seginna ka na o don n'a ma segin ka na bɛɛ b'i ka so nka ko maa bɛ se k'i sigi ka min kɔnɔ o ye k'a fɔ Diop ye tagali min kɛ Maroc ka kɛɲɛ ni nin ko in ye k'a sɔrɔ Maroc taga in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'a labɛnnen don a bɛ agenda la bɛɛ b'a kalama o de ma bɛn ninnu ma n tɛ k'a fɔ ko an wulila ten ka taa Maroc hururu o tɛ dɛ jɛrɛ de bɛ yen jɛrɛ min ni bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔ an ka sɔrdasiw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min na n'u bɛ ka jamana fan bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan k'a fɔ ko min ye Kidali donni waati kɛlɛdaga kun sigilen don Kuluba de Asimi yɛrɛ ale ni Sajo olu ni Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa n'u ka maa mafalen olu tun bɛ baara kɛ don o don Kidali ko in bɛ se ka kɛ cogo min bɛɛ kun miiri ye min ye Kidali ko la Asimi ko k'o kɛ fɔlɔ nka an ka maa caman tun ko an ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ k'an sigi Kankala a so ko k'u ka taa n'a ye dɔɔnin dɔɔnin yaasa maaw kana fɔ ko an ta tɛ Kidali ko dɔrɔn ko wɛrɛ ko b'an kɔnɔ a wolola mun na sisan Alizeri kɛlen ka sema wele
ka imam Diko wele ka maa bɛɛ lajɛlen wele f'u bɛ taa sɛbɛn u ka lettre la ko le 23 décembre k'a sɔrɔ sini de ye le 23 ye yɔrɔ kɔni hakili ma baara kɛ ye u y'u to o la an ka terroriste bolilen minnu b'u fɛ yen k'a fɔ olu ɲɛna k'u k'a lajɛ camion minnu bɛ bɔ olu fɛ yen ka na ani donibatalaw k'u k'olu bali olu fana taara ɲɔgɔn ye ka communiqué kɛ dɔw ko ka communiqué in publier dɔw ko ka n'a publier k'u bɛna mun kɛ ko ka sira tigɛ balo kana bɔ Algérie ka don Mali kɔnɔ u senkɔrɔma bɛ don Algérie yɛrɛ fɛ o baara bɛ se ka lawaleya cogo min maa minnu bɛ yen n'olu ma sa u la n'olu bɛ munumunu salo la an ka dugukolo kan olu ka bila o baara la misabugu olu ɲɛna ko anw b'an kunfɛ sisan an t'an kunfɛ o ayi armée sigilen don baara min na sisan n'i bɛ fɛ k'a kɔrɔbɔ e ka Kidali sira ta dɔrɔn man n'i ye suspect ye drone b'a f'i ma ko bonjour ale tɛ mɔgɔ fa dɔn a tɛ mɔgɔ ba dɔn a bɛ fɔ dɔrɔn taa ni gosi i ka na maa t'a kɔnɔ ale ta o de n terikɛ dɔ bɛ baara kɛ jamana dɔ kunnafoni diyɔrɔba dɔ la a ko ma k'a y'a mɛn ko jamana dɔ sɔrɔdasi tun b'a la n ko a drone tɛ npiyɛ ni moriba dɔn dɛ n'ale wulila ka ban ale wulila min kan ale bɛ taa ka gosili kɛ ale tɛ wolomali kɛ ko a ko mɔgɔ dɔw sara k'u ka dugu dɔ n ko ayiwa anw t'o ɲɛdɔn anw ka drone kɔni taara gosili kɛ karatɔ ninnu i b'a dɔn mun y'u sɔrɔ u tɔ minnu bɛ yen n'olu porokotora ka bɔ Kidali kɛlɛw ni fɛnw na olu de filɛ nin sisan k'u bɛ taga jan da mɔgɔw ɲɛ Tinzawatène Mali komi u ɲɛ bɛ kɛnɛ lankolon na u ɲɛ tɛ sɔrɔdasila ye u bolo bɛ se k'u sago bɛɛ kɛ drone bɛ mun baara la drone ko k'ale yɛrɛ kun mɛnna ka gosili kɛ donc k'a daminɛ sur 20 heures ka na fɔ bi sɔgɔmada dɔ in na mobili o mobili y'i sen don zone kɔnɔ zone man ka bouger man ka kɛ yen Algérie ni Mali frontière la Tinzawatène Mali drone y'a bɛɛ bugɔ ka don a ma fɛn na dɛ a y'a bɛɛ bugɔ o bugɔli de sen fɛ sa u ka terroriste ɲɛmaaba dɔ n'o ye Assane Ag Fagaga ye ale tora o ko de sen fɛ Tinzawatène Assane Ag Fagaga in maa min don bila maa tɛ dɛ parce que n'i y'a ka ko ta k'u jate minɛ i b'a ye k'a fɔ ko Fagaga ale a sisan yɛrɛ wolosan yɛrɛ ma dɔn fɔlɔ o u y'a yira k'a fɔ ko min ye ninjuguya wale ni banbaca wale kɛbaaw kɛlen k'u ka wulikajɔw boloda Mali kɔnɔna na ale nana fara Bahanga ani Iyad de kan o y'a sɔrɔ ale kelen de ye colonel ye garde nationale la Mali kɔnɔ 2006 a ye marifa bila ka taa u nɔfɛ nka maa min don a tun bɛ mouvement wɛrɛ la a y'a ka formation bɛɛ lajɛlen kɛ libikaw de fɛ yen ka sɔrɔ ka na don rebelle mouvement dɔ la ka b'o la ka don armée ale ka a tun bɛ Tomikɔrɔbugu yan garde kan kɔnɔ tilegan dere de fɛ a ye marifa bila ka taa 2006 rébellion daminɛlen ka taa fara Bahanga ale ni Iyad kan u ka sɔrɔ ka MLLA sigi Fagaga a taalen o la a ye san 10 ɲɔgɔnna de kɛ min ye marifa ye bɛnkanw sɔrɔlen a kun y'o bila tuguni k'a lajɛ k'a bɛ segin ka na armée la nka a sɔmi janyana k'a fɔ ko n'a nana u b'a gɔndɛrɛ a y'i to yen Kidali ye fo waati min na sa Mali ni an ka jamana ye tɛgɛnɛsɛbɛn bila tɛgɛnɛsɛbɛn min bɛ yen n'u k'o ma ko accord de ta o de sen fɛ k'a kɛ Kidali autorité intérimaire président ye Kidali chambre de commerce u kun y'o de yɛlɛma k'o kɛ autorité intérimaire ka siège ye accord min signé 2015 o hukumu kɔnɔna na ninnu bɛ nin damantan in de la ale nana fatu
Fatule sema ni terroriste groupe tɔw u kɔni bɛ sangafo la u yɛrɛ tun bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fɔlɔ a ma sa a sara a ma sa fu yɛrɛ tilara ka na bɛn a la k'a dɔn ko a sara tuma min sisan u bɛ su kasi la Faga ka maa min don a ye tiɲɛni caman don Mali kun n'i ye tiɲɛni ninnu ta k'u jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa min don janfan caman sigira sen kan Mali contre la a yera o la i b'a jateminɛ k'a fɔ ko terrorisiya baaraw ani IAD ni bahanga y'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali sɔrɔdasi gun a y'o bila pewu ka taa don u ka jɛkulu la jɛkulu minnu tun bɛ yen bi n'olu kun ko ko u sen tɛ fiyewu u tɛ fɛ fiyewu Mali ale ka sigi a ka ɲɛsuma a y'o baaraw kɛ min ye Bamanci jɛkulu ye farali min ɲɔgɔn kan 2006 an y'o fɔ a sen yera o la waati min na fana Mali ye fɛɛrɛ sigi ka opération dɔ sigi sen kan ko opération Jigijugu Bahanga ye jan da ninnu bɛɛ lajɛlen ye ale ni Bahanga u fila u kun kɛlen don ka ko suguya bɛɛ lajɛlen kɛ nka min ye opération Jigijugu maaw u kun minnu minɛ u y'u to de la ka boli ka taa Algérie ale ni Bahanga a ko u taatɔ o de sen fɛ sa Algérie frontière kelen in n'a ye e ko u ma Bahanga armée Bahanga fana ka ko b'a ye n'i ye nin ta k'a lajɛ bi Bahanga ni Fagaga u fila olu tun ye jɛkulu de sigi jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ fɔ ma maa minnu kati ka gɛlɛn u tɛ sɔn fiyewu wa u sago de tun bɛ kɛ Kidali kɔnɔna na ko sema maaw olu y'a dɔn k'a fɔ waati min ko ninnu tɛ sɔn u kun bolo ko u ni IAD bɛ baara la k'u y'a jira ko ayi polisiya ko ka sariya bato k'olu tɛ sariya bato ko la ko bɛɛ lajɛlen n'i ka hakɛ don n'i ye nin ko in lajɛ Algérie sen b'a la parce que accord signé Mali kɛlen ka accord signé 2015 Algérie y'a kɛ cogo sa jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen olu ka kow a ka kɛ fan fila ye a bɛ Mali minnu mɛnɛ a bɛ kuma duman fɔ ninnu fana tulo kɔrɔ ni musaka ko dɛsɛ y'u minɛ u bɛ taa fɛ u bɛ kasi a bɛ ɲɛ u ma o de la kunun ko n y'aw ɲininka n ko tajiw ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ juguna jumɛn na ka don anw fɛ yen ninnu ka moto ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ min wa min ye Algérie ye kabini a kɛra médiateur ye anw ma lafiya parce que k'a daminɛ 90 la fo sisan tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na a ye fan fila de kɛ a la wa 2006 Ibrahima Bahanga ale ni Algérie kelen u kun ye a ɲini ka se k'a kɔkɔrɔma dondo yaasa a ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ nka Mali armée ye wulikajɔ min kɛ ale tora o jan kɔnɔna na bi maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka mun na n'i ye Algérie yɛrɛ ta k'a lajɛ a jɔyɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye Mali ka yiriwali la a ye mun de ɲɛ Mali ye k'a daminɛ 90 la ka na se 2015 ma accord fɛn fɛn signé Algérie fɛ yen a accord wolola mun na a ye mun ye jamana in ye ko maa kan ka nin ɲininkaliw de kɛ ko nka nin waati laban in na kabini Mali finitigiw ye taabolo falen k'u kɛlɛkɛ fari da u kɛlen don k'a dɔn k'a fɔ bi ko se wɛrɛ t'u ye u ye IAD bɔ u yɛrɛ ye communiqué kɛ u tilar'o bɛɛ la ka tila ka taa diinɛtigi mafalen n'o ye Mamudu Diko ye ka t'o fana nɔfɛ ka sema maaw wele ko nka ko jɔn ko Ala ko sema ko armée ka girin sisan ko namara ka bɔ kuma na ko armée ka girin ko minɛn b'u bolo parce que n'u ye kataba 4 fɛn fɛn kɛ ani solasigi 6 olu ye jɔn ko Ala fɔ a ko kɛnɛ kan i bɛ min dɔn ka min bɔ ka bila kɛrɛfɛ k'a ɲɛsin ma i t'a dɔn k'i n'o tɛ filan ye ko sisan ko Mali de kan ka i jɔ a jɔyɔrɔ la sa ko nɔn tɛ ko Algérie kɔni an kana an jigi da o ka yanni lahara cɛ ko a ka jugu biɲɛkala hinɛ sen dalen biɲɛkala kan ye sɛbɛn o sɛbɛn n'u u y'a d'anw ma ko bɛn sira don a bɛɛ b'an ka jamana boso a b'a tila wa ko nin min filɛ maa minnu filɛ nin an kunna nin waati in na k'olu ye nin ko ninnu caman faamu ko Mali yɛrɛ ka avantage yɛrɛ ba ye min ye bi o ye k'a fɔ u yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ
a si t'u la min ma gɛlɛya sɔrɔ kɔrɔnfɛla la u yɛrɛ kɔni balolen don ka balo u yɛrɛ la bi sabula u b'a dɔn k'a fɔ u bɔra min na wa jan caman bɛ yen u ka ɲɛmaaw tun b'a ɲɛ f'u ɲɛna fɛn minnu bɛ sen na u tun bɛ lasabali kuma caman k'a fɔ k'u k'u muɲu ko yanni an k'an sago sɔrɔ ko bi ko Mali bɛ se k'a fɔ tare k'a y'a sago sɔrɔ a bɛ se ka kɛlɛ k'a kɔgɔ la dɛmɛbagaw b'a bolo ani maaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa min ye diɲɛ ye hali n'o tɛ k'a fɔ k'u b'a dɔn k'a fɔ bi ko Mali ani Mali tɔmɛnen tɛ kelen ye k'a sababuya kɛ a ɲɛmaaw k'a sababuya kɛ jamanadenw ka wulikajɔ k'a sababuya kɛ n'i ye fɛɛrɛ da cogo o cogo i bɛna n'a sɔrɔ Mali population ale ni jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen nin waati in na olu ka faamuyaw bɛ taa ɲɔgɔn na ko nka ko Algérie ambassadeur min welela ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'a fana tun bɛ baara min na yan k'an k'o fana jateminɛ ko k'o fana sɛgɛsɛgɛ nin ko ninnu e t'a kalama ko Faransi ambassade la ko ni maa fila bɔra la k'a tɔ bɛɛ sɔrɔdasi ni gendarme ni garde ni inspecteur ni fɛnw ye wa e t'o kalama wa e bɛ se ka Algérie yan ta cogo di k'olu bɛ kɔnɔsu tɔmɔlaw ta ka na bila anw da la yan maa min bɛ fɛ k'i ci o bɛ sigi a bolo ma n'an nana Bamako Sogonikɔ polisiso maaw k'u ye takari fura k'a daminɛ nin kalo in tile 6 la ka taa s'a tile 12 ma u ye wulikajɔ belebele kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na u sera k'u bolo da maramafɛnw dɔw kan maa 7 bolo Kati jaaw b'an kun fɛ koyi an ka dugu falen don marifa jugu la ja marifa 12 tablette téléphone portable ale ni fusil de guerre ani fusil à pompe 12 coups k'u ye nin bɛɛ lajɛlen de minɛ ani BC k'aw ka sisi fana b'a la dɛ gaz lacrymogène bɛɛ tun bɛ ninnu bolo ko wa ko min ye polisilakaw ye k'u ye nin baara in kɛ u ka minisiri ko a ye foli ta ka ɲɛsin u ma ani directeur général de la police ko Sogonikɔ polisiso n'o ye 7e arrondissement kɔrɔ ye k'u kan ka fo u ka wulikajɔ la wa polisiw u fɛn fɛn mana nin koba ninnu kɛ u bɛɛ b'a fɔ jamanadenw ye ko mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la sabula an bɛ waati min na sisan a wagati a ma nɔgɔn ministre Aliseni Sanu ale bɛ Burukinakaw fɛ yen jɛɛrɛ dɔ bɛ yen o bɛ sen na o bɛ tali kɛ an ka jamana 3 in kan ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na tuguni yaasa sɔrɔw ale ni laɲiniw u ka san musakaw olu bɛ se cogo min na ka don bɛrɛ la ka laɲinibaw k'olu kɛ san 2024 natɔ k'u b'o baara la Burukinakaw fɛ yen jɛɛrɛ in a tako 64 de ye nin ye wa min ye an ka minisiriw ye olu fana bɛ a ko kɛnɛ kan n'o y'an ka minisiri 2 ye Amadu Keyita ale ni Aliseni Sanu sabula sɔrɔko kuma bɛ a la sanuko kuma bɛ a la Burukinakaw olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman ye ko kabini Wagadugukaw fɛ yen min ye autorité intégrée des états du Diptako Gourma ye n'a sigira sen kan a ŋunanfan yɛrɛ ye min ye a ka se ka o sɔrɔ wa jamanakuntigiw k'olu fana kan ka baara minnu kɛ olu ye baara minnu kɛ Gao lajɛ senfɛ 2005 k'o ka dɔw ka se ka don ba la ten ko sabula nin waati na min ye finitigilakaw ye mun bɛ AES kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ ka se ka baaraw kɛ jamana ninnu kɔni k'u bɛ nin baara kɛ tile 3 kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma ni min bɔra la o na da maaw tulo kan Nigɛrikaw fɛ yen maa ninnu ka Faransi ka sɔrɔdasi 50 de tun tora yen k'olu ye kasa kuru bi ka kɛ ni Niger jamana ɲɛmaa olu ka laɲini ye laɲini min ni u tun y'a fɔ a mɛnna k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ninnu tɛ se ka to u ka jamana kɔnɔna na cogoya si la k'u ye kasa kuru ka taa Patrice Talon ale bɛ fila fɔ la hali bi nka a t'a dɔn k'a fɔ a bɛna a ka kuma laban kɛ min ye don nataw kɔnɔna na an b'a jira u la fana k'a fɔ ko Mali ale ni Algérie ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min filɛ senna nin ye o bila ko tɛ han parce que ko Mali bɔra ka waleya min kɛ nin kɔsa in na ta ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ma bɛn Algérie ma a ma ja u ye u t'a dɔn u b'a da minɛn min kɔnɔna na o de la bi mɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ ko min ye bamanciwale kɛbaaw ye fagali min bɛ ka da u ka Mali kɔnɔ bi ko a jɔrɔna bɛ u la sabula min ye maa caman ye olu kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko nin se bɛɛ bɛ se ka kɛ Mali ye ka nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kuma tɛ ka kɔrɔnfɛla k'ale lakana ka se ka basigi ni lafiya k'o lana wa n'i y'a ye fana k'a fɔ ko nin se ninnu bɛɛ bɛ ka sɔrɔ
ko Mali yɛrɛ denw olu de bɛ fo sabula olu ka wulikajɔ n'u ka timinandiyaw an'u ye jamana in kanu cogo min na baara minnu bɛ se ka kɛ nka sisan ko halisa ko a tɔ bɛ kɔ malidenw sinsinlen ka to ɲɔgɔn na u ka se ka ɲɔgɔn minɛ bɛɛ ni kelenya u ka se ka sinsin min ye jamanadenw ye u hakilinabaaw olu ka ta lafiya dɔ fana ka se ka na u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka sɛgɛn ko a ma kɛ fu ye o tɛ sɔrɔ cogoya si la fo min ye jamanadenw olu ka hakɛ minnu bɛ yen n'olu kan ka sinsin olu ka bila sen kan kiralikaw fɛ yen min ye Jenerali Gamu ye ale bɛ munumunu salo la hali bi ka taa kirali yɔrɔw lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na ekɔliso dɔgɔtɔrɔso min ye ORTM ye ka taa se u ka énergie ma a ye ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ a y'a yira k'a fɔ ko degun bɛ yɔrɔ caman na ekɔli karamɔgɔ ko dɛsɛ bɛ yen ko bi kidali kɔnɔna na min ye ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ ka kalan kɛ u bɛ k'a kɛ de u yɛrɛ ye yaasa denmisɛnw u kana na to so dɔgɔtɔrɔso fana kɔnɔna na maa caman bɛ yen olu jɔyɔrɔ bɛ u bolo nka u kɔni bɛɛ lajɛlen dagalen don fan wɛrɛw fɛ u kɔni tɛ kidali k'a bɛna na wele bila olu fana bɛ se ka segin cogo min min ye baara bolo wɛrɛw fɛ fana ko polisiw ni gardiw ni gendarmew ni sapeur pompiers ni eaux et forêts ni douanew seginna cogo min k'a bɛna ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ don nataw la u ka segin ka t'u jeniyɔrɔ fi kidali ale kɔnɔna na agɛlɔkaw olu sifinw ye tasibila kɛ bi ka ɲɛsin maa minnu fatura ma n'o ye Badi ni a tɔw ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna lajɛ in yɛrɛ kurakuraya ka se k'a kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ yaasa jamana bɛɛ bɛ se ka bɔ a kalama cogo min bi min kɛra k'o kɔni ye a ɲɛbila ye min ye kapitɛni Seku Tarawele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Badi ale yɛrɛ tun bɛ kalan kɛ ENSUP la Bamakɔ yan a bɔra o de la ka taa EMIA kɛ ka sɔrɔ ka i yɛrɛ sɔrɔ sɔrɔsiya la wa maa min don fana a kun cɛsirilen don kosɛbɛ IEM kɔnɔna na ENSUP la ye a y'o baaraw yɛrɛ kɛ an yɛrɛ n'a bɛ ekɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ ENSUP kelen in na ye min ye Badi ye ko a ye joli min di a n'a tɔɲɔgɔnw ko fo o de ka ko o ka jɛ o ka sanuya o ka dɔn k'a fɔ ko o kɛra jamana in ye sifinw kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛna lajɛ in kɛrɛnkɛrɛnnenya yaasa bɛɛ bɛ se ka bɔ a kalama cogo min a ka kɛ tasibila belebeleba ye hali ni maaw bɛ bɔ yan ka taa agɛlɛw kuma tɛ sɔrɔsiw kɛlen don ka labɛn minnu kɛ nin waati laban in na n'an bɔra o la sa an bɛna bananbakaw fɛ yen bananba kɔni ko ekɔliso bɛ ka datugu su ani tile min ye duguladenw ye u caman jɔrɔlen don sabula ko finitigi minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ko fo fɛɛrɛ ni olu kɔni ka wulikajɔ kɔni ka ca kosɛbɛ nka min ye jɛkulu marafasigi ninnu ye olu kɔni bɛ balakanaw de kɛ yɔrɔ minnu ka jan dugu kɔnɔnaw la ka se ka t'u ka waleyaw kɛ ka denmisɛnninw girin ka ekɔliw datugu ko ekɔlidenw yɛrɛ taatɔ filɛ kɔnse la nin ye k'o ka se ka kɛ sababu ye yaasa yan'u ka segin ka na finitigiw bɛna na baara minnu kɛ basigi ni lafiya ka na Segu Baɲangara ale ni Samara la a yɛlɛn don k'a fɔ ko degun caman bɛ yen mɛ bi min ye Baɲangara guvɛrnɛri ye sira minnu bɛ yen n'o ye Sogobiya ni Paru ye ni maa dɔw kun taara jan da o ɲɛ ale yɛrɛ y'i bila sɔrɔsi fini na guvɛrnɛri a ko ni Ala sɔnna a ma ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye o bɛ se ka kɛ cogo min na guvɛrnɛri y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati laban in na jamanadenw u bɛ ka baara minnu kɛ ka kunnafoni sanumanw di o bɛna n'a to min ye fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na a kɔni y'a yira k'a fɔ ko pɔn minnu karila n'o tun bɛ fɛ k'u kari ka bɔ yɛrɛ pewu ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ wa min ye hali guvɛrnɛri fana taatɔ tuguni maaw tun y'u kangaraw ɲɛ ka dugujukɔrɔ mugu don a sera ka wuli ka jɔ kɛ o ko sera ka kunbɛn cogoya min na ka bɔ yen bi su in na ta an b'o bila yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala n'a kira sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka kibaruya wɛrɛw sɔrɔ k'olu da aw tulo kan an b'a fɔ ko sini midi awɔ sini ye midi ye nka aw kana ɲinɛ Senuweb kɔ dɛ a bɛ Senuweb ta a b'a ci Konare fana ka livre bɛ yan ale ni Asimi ka livre olu bɛ ka feere 2000 Alpha denmuso fana ye livre min bɔ Le Serment o fana bɛ yen o bɛ feere Alpha denmuso ka librairie la o bɛ 15 ans mugukaw fɛ yen maa caman bɛ ka sɛbɛnni kɛ sa jamana in ko kan o ka ɲi kosɛbɛ an b'a fɔ ko Ala k'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an ka karamɔgɔ an b'a fo ani a balimaw bɛɛ lajɛlen n'a teriw bɛɛ lajɛlen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'aw yɛrɛ fo Misabugu 24 Kabala TV Danaya Sori k'an b'aw bɛɛ lajɛlen cɛ yɛlɛ laga bɛ o laga bɛ i kɛ pewu i b'a dun fo ka taa n'a tɔ ye bi k'i b'a k'i yɛrɛ fo Ala ka sini fara an bɛɛ lajɛlen si kan